Clinic tigi dɔ ne y'a u ka Chers concitoyens, en cette période de tension sur l'approvisionnement en carburant, notre gouvernement est mobilisé jour et nuit. Les autorités mettent tout en œuvre pour sécuriser les convois des citernes. Nos forces de défense et de sécurité sont déployées au maximum pour garantir l'acheminement du carburant vers les capitales. Nous saluons l'engagement et les efforts considérables des opérateurs économiques qui, malgré les risques, continuent de travailler pour assurer la continuité de l'approvisionnement. Nous appelons d'ailleurs fermement toutes les stations-service. Les prix du carburant sont fixés par les autorités. Il est strictement interdit de procéder à des augmentations de prix à la pompe sous prétexte de la pénurie sans autorisation officielle. Les services de contrôle seront vigilants et toute spéculation sera sanctionnée. Votre sécurité est notre priorité absolue. Face à la rareté, deux comportements mettent en danger tout le monde. Danger numéro 1, stockage domestique. Attention, le carburant stocké chez vous représente un risque d'incendie et d'explosion extrêmement grave. Évitez absolument de stocker du carburant dans vos domiciles. Danger numéro 2, la violence aux pompes. Dans les stations-service, abstenez-vous de toute bagarre ou bousculade. Ces produits sont hautement inflammables. Respectez l'ordre et le calme pour la sécurité de tous. Rendez-vous uniquement dans les stations-service en respectant scrupuleusement les consignes de distribution. Faisons preuve de discipline et de patience en adoptant ces gestes de sécurité. Nous surmonterons cette épreuve. Les efforts pour un retour à la normale sont constants. Ayi kana tɛmɛ dɛ donc hali sisan I t'a kalama ko karibila bɛ se ka t'i sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ I m'i jɔ rana e dan ye dɔrɔn k'an ka application télécharger Google Play sanfɛ ou bien App Store sanfɛ o kɔfɛ I b'i inscrit ni inscription kɔni banna I b'i ka commande kɛ nɔgɔya la o kɛlen kɔfɛ an yɛrɛ bɛ wuli an bɛ t'i fɛ k'i livrer waati bɛɛ tuma bɛɛ Bamakɔ fan bɛɛ Vebi solution bɛ yan maliyɛn bɛɛ de kama an bɛ se ka lasɔrɔ fana ninnu numéro ninnu kelen na kelen ta I k'an wele sisan kana ɲina fana ka nin video partager walasa bɛɛ ka se ka kunnafoni sɔrɔ joona cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara I ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ I b'a ye I ye musaka min bɔ I y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la I bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ
Yirimajɔ Atetebugu 759 logements min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka suguni fitininin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye octobre kalo tile 14 san 2025 an ka kunnafoni mina na taa n'an ye yanfoyilakaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ min bɛ n'o ye fabula maaw ye olu ye baara bila kɛ kunungo k'u ka dusumakasa yira sabula u ka maa dɔw gɛnna ka bɔ baara la tajiko ale kumaw bɛ sen na hali bi kɔlɔlɔ minnu yera a la yɔrɔ caman na an n'an da don la an sɔngokaw olu ka kuran o segira ka na nka Koro ani Masina olu bɛ dibila nin waati in na min ye kurantigɛ in ye ale ni taji ntanya in o kɛlen don ka feerefɛnw sɔngɔ yɛlɛ kosɛbɛ Kulukorokaw olu fɛ yen jamanakuntigi kalata min bɛ Kamerunkaw fɛ yen Bakari Ciroma a ko k'ale sera dɛ Gaza kunungo tile kelen Palestine ale ni Israel ka ko bɛ se ka ban cogo min Donald Trump ale kɔni ye tile kelen kɛ a waati fɔlɔ a y'olu kɛ Israel kaw fɛ yen u ka wasabulon kuma na a taara kɔnɔna na a taara kuma ye ka sɔrɔ ka taa baara kuncɛ Egypte kaw fɛ yen Sharm el Sheikh min bɔra o kɔnɔna na an na o da tulo kan farikolo ɲɛnajɛ la min ye Cap Vert ye a kɔni ye balanako kɛ nka a ma balanen na balontan ye min ye tɔgɔtigi ko tɛ tuguni seko de don kɛnɛ kan
ni yeni jamana yeno ta uni jamana mbe pulla keba Cameroun bala yo o Cap Vert ko ni ko ba ke Cap Vert mi re chien folo kata Coupe d'Afrique la o kara 2013 ya ngoro ya keba on ya chien folo fana kata Coupe du Monde fana na bara drone do i cɛsiri ka baara kɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw ka k'i bolo i bɛ jaabi sɔrɔ fura fosi tɛ a la donc Cap Vert kaw kɔni bɛna taa Coupe du Monde na an b'a fɔ sa n ko u bravo cɛsiri de do nin y'an ka kuma la kumabaw ye bi sɔgɔmada in na sɔɔni san bɛna na a wɔlɔma a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Keba bamananw ko ni ɲɔ susula fila y'u kamankɔrɔ dugu ɲɔgɔn na ɲɔ ti jɛ san nana o sunsun bɛ den san mana sunsun bɛ den keba min ye fiɲɛ ye ale fana nana ɲɔ surula bolo sɔrɔ san na keba ko démocratie ye mun ye ko démocratie nafa jumɛn bɛ a la min bɔra gɛrɛsikaw fɛ yen ni o ye a laada ye n'o y'a sunkɔrɔla ye n'o kɛra baarakɛla ye Athènes kɔnɔna na keba ko jama mana jɛ ka maa min sugandi k'an k'an wasa don o la o ka an kungow ɲɛnɛbɔ k'an ka sɔn o ka taabolow ma k'an ka sɔn o ka kow kɛcogo ma keba o min bɔra gɛrɛsikaw fɛ yen ni a fɔra ko jama bɛ taa maa min sugandi jama bɛ tila k'u ka marabolo maaw sugandi k'u ka kin ɲɛmaaw sugandi jama b'u ka sigicogo bɛɛ lajɛlen fɔ baara kan ka dan tigɛ cogo min keba k'o bɛɛ sigi sen kan nansara jamanaw y'o de ta k'o kɛ u ka baarakɛla ye diɲɛ kɔnɔ mara kɛcogow ka ca keba jamana dɔw la masakɛw de bɛ yen premier ministre b'a ta olu ka dabada ma sabula masakɛ ale de ka kuma bɛ lamɛn yen président ko kuma tɛ yen élection ko kuma t'o la masakɛ kɔni bɛ ka masakɛ golo ka fɔ ni ala ka kalifa sera a ma don min na min ye premier ministre ye o bɛ se ka falen k'o yɛlɛma o masaw bɛ yen hali bi keba fanga dɔw bɛ yen masakɛw fangaw tɛ u sigilen don ten u ka laada n'u ka tabiyaw ka diɲɛ yɛrɛ kɛcogo la min ye masa dɔw fana bɛ yen keba bolokɔrɔta y'u sigi nka u ka bolokɔrɔta kɛcogo ni anw ka bolokɔrɔta kɛcogo tɛ kelen ye bɛɛ ti jɛ ka taa maa ta maa mafalenw maa hakili sigilenw maa minnu bɛ kodɔn ka ko kɔrɔ dɔn olu bɛ maa ta keba démocratie hakili a nana anw ka farafinna bankun kan yan 1990 sanw na a wolola mun na anw yɛrɛ jakojugu a da kɔnɔ an ko n ko bɛɛ jɛ fanga de y'o fɛn ye bɛɛ bɛ se ka jɛ fanga la de damu fanga ni bɛnkan fanga bɛ se ka sigi keba nka bɛɛ tɛ jɛ fanga la keba ne ka faamuya la démocratie fanga bɛ maa min na o ka fanga don n bɛ misali caman de d'i ma diɲɛ kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ min ye jamana dɔw bɛ yen olu kɛcogo n'u ka kow taabolo n'u ka tabiyaw kɛcogo olu sera ka matarafa nansara jamanaw kan nka diɲɛ fan o fan keba ni fanga t'i bolo ni sɔrɔdasi t'i bolo ni ɲɛjɔ wɛrɛ t'i la maaw b'i kɛ batɛmɛsira ye keba ko démocratie a nana anw fɛ yan anw ye min ye démocratie la an b'a fɔ fanga mara cogo min na k'a man ɲi an b'a fɔ ko a tɛ se ka baara kɛ an b'a fɔ k'a ma fɛn ɲɛ hali an yɛrɛ fɛ yan diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn keba n'i y'a ta ni ɲuman b'a la kolon dɔ bɛ ye a la nka anw ka degun de barika bonyana a ko in na kosɛbɛ sabula a nana ni mun y'anw fɛ yan o ye milliardaire tigiw ye o ye parti ka papier ye o ye parti ka tɔndenw ye o ye parti ka maire ye o ye parti ka députés ye olu de bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ olu de bɛ taa yɔrɔ sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ olu de ye wa n'olu ye min fɔ k'an ka sɔn o ma sabula k'u gagné kalata la keba maa min bɛ ko dɔn maa min bɛ ko kɔrɔ dɔn maa min b'an ka tabiya dɔn maa min b'an ka taabolo dɔn ayi o si tɛ jate e ka se dɔrɔn ka daɲɛ fila daɲɛ saba sigi ɲɔgɔn kan nanzarakan na keba wuyo e de kalannen e de bɛ ko dɔn a jagojuguw da f'u yɛrɛ b'a fɔ ko CV b'e bolo wa e tɛ ɲininka tuguni i bɛ se min na i ka tabiya t'i lajɛ i ka taabolo t'i lajɛ i ka dɔnko t'i lajɛ i ka seko t'i lajɛ i ka kabila t'i lajɛ i ka foyi t'i ta ba la
f'i ka tubabukan in de fɔ a ka dɔn k'a fɔ k'i y'o kalan ka fɔ ka se yɔrɔ jan na f'an yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ɲɔgɔn ma ko ah il est cultivé hein le mec là ben dis donc il tient kaba k'an nɛgɛ k'an ban an yɛrɛ la pewu an ka dugutigiw ka maracogo an ma sɔn o ma an ka tɔntigiw ka maracogo an ma sɔn o ma an ka donso laadaw an ma sɔn o ma an ka moriw ka baarakɛcogo an ma sɔn o ma an ka tabiyakɔrɔw an ma sɔn o ma an ko de ko démocratie de y'a bɛɛ ye ka bɛɛ cɛ ka don a la tanamakoma ye a la nin bɛ se ka nin kɛ wa nin tɛ se ka nin kɛ wa an ka laadaw ko cogo di an ka tabiyaw ko cogo di ka tila ka n'a diya an da f'an yɛrɛ ko n ko ayi n k'an mago tɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ la tuguni an t'a fɛ ka sɔrɔdasi mankan m'an kɛrɛfɛ an taara an ka armée da k'o daji a wolola mun fɛ a kɔlɔlɔ tɛ nin an dala nin keba diɲɛ jamana kelen fɔ n ɲɛna ko mɔgɔ bɛ min bonya mɔgɔ bɛ siran min ɲɛ mɔgɔ bɛ sɔn min ta ma ni marifa de t'a bolo Trump jalan bila Bamako Sugunikura la kɛ a bɛ kɛ de Trump ye sisan Poutine se min b'a ye o de don keba min ka bon ka girin tɛ dɛ min bɛ se fɛɛrɛ bɛ min bolo o de ka ɲi keba démocratie a nunjuru bɛ maa minnu bolo minnu y'a labɛn minnu y'a dilan minnu y'a sinsin anw kunna a kɔlɔlɔ wulila u fɛ yen fɛn min kɛra Faransi nin waati laban in na keba n'i y'a kɛ farafin jamana fɛ wala saba sɔrɔ marifatigi dɔ y'i sigi wa olu tubabu kɛlenw olu b'o marifatigi fana labɛn ka tila ka fɔ he cɛ a ye ninnu bɔ yen a k'aw sigira a ka wagati dɔ k'an ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini wa olu de b'u ka mɔgɔ ɲini tuguni ka na n'o ye kalata fana hali n'o tigi bɛ fini waa kaana de ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye o bɛ sigi an ka adamadenya bɛ min an ka maanifinya bɛ min an ka ko kɛcogo bɛ min an ka maa kodɔnnaw bɛ min an ka ziiri dumatigiw bɛ min an ka tabiya dɔnba ɲumanw bɛ min keba ka diɲɛ bɛ girin ka taa nin ko in de la a démocratie yɛrɛ koya kojugu keba amɛrikaw yɛrɛ salona siniko ne hakili la dɔw fana taara jɔngɔnna ɲɔgɔnna k'u fɛ yen dɛ o bɛɛ taa démocratie kelen nka n'a kun kɛra farafinna yan u tun bɛ cogoya wɛrɛ fɔ a la farafinna an ka sɔn démocratie ma o ye tiɲɛ ye an ka sɔn kalata ma o ye tiɲɛ ye nka an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ anw bɔra min an ye jɔnni ye anw ye mun kɛ an ye mara jumɛn kɛ Bitɔn tun bɛ mara kɛ cogo di Komi Joseph tun bɛ mara kɛ cogo di Bazani Tera min ye El Hadj Umar Tall ka taa se Samori Ture ma Cɛbani Babɛnba ka taa se Segukaw ma Firu ale ni Askia Mohamɛdu olu bɛɛ lajɛlen ye mara kɛ cogo di anw ka jamana kɔnɔ mun tun b'u bolo ka daluya tun ye mun ye ni masakɛ ninnu tun bɛ kuma cogo di tarikutigiw bɛ mun fɔ u ka kow la an ye mun baara n'o ye an ye mun sɛbɛn an ye mun bila yen an ka sini bɛ kɛ mun kan anw ko nin de ɲɔgɔn tɛ n'i ye démocratie ta k'a sɔrɔ fanga t'i la e ma foyi ta a ye foyi n'i y'a ye nin waati laban in na lamini jamanaw bɛ to ka na kuma an fɛ u b'a dɔn ko sero n tɛ n ko fɔlɔ n ko Moritani tun bɛna patuli ka fɔ nan b'a la u k'a kɔrɔbɔ sisan kɛ Moritani kɛlɛ kɛba tun bɛna patuli ka fɔ nan b'a la ni n b'i hakili lajigi mara taalen Kidal ni ko tiɲɛna Moritani jamanakuntigi de taara accord signé anw ni mɔgɔw ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Kidal o ɲɔgɔn jɔnmaya yɛrɛ bɛ yan anw kungo kɛnɛ ma anw ka ko bɛ kɛnɛ ma anw ka fɛn bɛɛ bɛ taa fiɲɛ fɛ anw bɛ démocratie la kiba démocratie maa si kana maa nɛgɛ a ɲuman bɛ yen dɛ n bɛ taasi bila kɛ yan bi yɛrɛ min ye an ka maa mafalenba dɔ an karamɔgɔ don an fa don an mɔkɛ don an ɲɛjɔyɔrɔ don n'o ye Richard Toye ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya keba olu de wulila k'u jɔ ko fo an ka kanw ka don ba la n m'a f'i ye n ko sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ ti ban wa n bɛ Alifa Umaru Konare fo yan sabula a ye Bamakan sigi Bamakan sigilen a ye si solo ninnu wele a ye bamanankan don ba la keba i ye fɛn o fɛn bɛ balontan kan na bamanankan na bi si solo ni Abdrazak don mun y'a kɛ démocratie an sɔnna o ma nka a kɔlɔlɔ kɛra mun ye anw fɛ yan keba minnu bɛ fanga la olu de b'u diya olu de ka sara ka ca président ka sara ka ca premier ministre ka sara ka ca ministre ka sara ka ca institution ɲɛmɔgɔ ka sara ka ca a bɛɛ ta i k'a bɛɛ jateminɛ i ka tila ka jamanadenw lajɛ k'u bɛ kule la o jamana kelen kɔnɔ
président de la république ni y'a ka sara ta k'a jateminɛ kiba i bɛ masaya segin ala ma premier ministre ni y'a ka sara ta k'a jateminɛ institution ɲɛmɔgɔw o tuma na juru ni nana n'o ye ni démocratie tɛ ka tila ka mɔgɔw sigi tuguni olu fana kɛrɛfɛ a kelen o kelen conseils bɛ yen cabinets bɛ yen attachés ni détachés ni dafu n'a kirikaraw caman baden dɔw yɛrɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ ninnu hali u t'a dɔn u bɛ min kɛ walayi bureau dɔw bɛ yen i bɛ don a kɔnɔ i t'a dɔn a tigi bɛ min na yɛrɛ o bɛ présidence la cogo min kiba o bɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ten o bɛ CNT la ten o bɛ baarakɛyɔrɔ bɛɛ la ten o bɛ ministre fana fɛ yen ministre fana n'i y'o ta a ka garde corps bɛ yen a ka attaché bɛ yen a ka détaché bɛ yen a ka secrétaire bɛ yen a ka conseiller bɛ yen a ka comité bɛ yen a ka chef de cabinet bɛ yen kiba nin bɛɛ lajɛlen bɛ ministre sekole kɔnɔna na nka an tɛ ka jaabi ye jamana musaka bɛ don nin bɛɛ la fo dugu ma n'i taara gouverneur fana fɛ yen o fana n'a ka maɲɔgɔnlenw don i mana taa directeur fana ka bureau kɔnɔ PDG nin bɛɛ bɛ se ka bɔ jamana nafolo la cogo di a n'a sugubulon sigilaw a fournisseurs a opérateurs économiques olu fana n'u nɔfɛmaw kiba ko nin bɛɛ ka balo jamana na san o san k'anw ka tila ka fɛn sɔrɔ ko ka t'o di an ka jamanadenw ma o bɛ ɲɛ wa démocratie nana ni nin de ye a kɔni ye min tiɲɛ anw fɛ yan ni bɛɛ jɛn'a ma ni bɛɛ sɔnn'a ma fɛn min n'a y'o tiɲɛ ni hali Alifa Umaru Konare yɛrɛ sɔnn'a ma o ye kalan ye i b'a fɛ ka jamana o jamana ta tiɲɛ a ka kalan ta tiɲɛ anw ka kalan yɛrɛ an t'a dɔn a donna da min fɛ ka bɔ da min fɛ an t'a dɔn an ye sira min yɛrɛ ta yɛrɛ hali bi an t'a dɔn an bɛ ka min kɛ kipiki erene kirikarakiri dɔ bɛna ni warinin dɔ ye muso kana gosi bolokoli kana kɛ tan an bɛ nin bɛɛ kalan kɛ an yɛrɛ ka tabiya an taabolo an ka danbe bamananya tɛ sɔn mun ma o kalan ma kɛ bamananden kunna fulaw ka lamɔcogo o fulaya kalan ma kɛ marakaw ka taabolo sinafɔw bamananw kɔrɔbɔrɔw burudamɛw arabuw sinafɔw dafinw kadɔw nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen bi kiba fɛn bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bolo bawutumaw dɔ bɛ fulaw bolo toguna bɛ yen bulon bɛ yen miyankaw bɛ yen u n'u ka taabolow marakaw kɔni kɛrɛbɛ tɛ sabula den ka lamɔ bɛ daminɛ k'a b'a bange daminɛ a bangena olu b'a ta bala ye ne m'a mɛn maa dɔw da kuma dɔ la ko fula dibidori fula ta t'o ye o fula fugulan kiba bɔbɔw de bɛ nin bɛɛ dilan o sinankun de ye fulaw ye u y'a t'u bolo c'est pourquoi o don ko kuma man ɲi han kuma man ɲi dɛ an ka sabali an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ kiba bi diɲɛ bɛɛ ta i k'a bɛɛ lajɛ jamana minnu bonyana i k'u lajɛ i k'u ka armée lajɛ hali bi Chine ye minɛn dɔ feere dɔ ma hali bi États-Unis bɛ ka minɛn dɔ feere jamana dɔ ma hali sini Turki bɛ minɛn dɔ feere anw ma hali sinikɛnɛ Algérie bɛ minɛn dɔ san Russie fɛ o ye mun ye wa nin bɛɛ la farafin jamanaw de ta ka jugu dɛ parce que nanzara jamanaw au moins wagiya dɔɔni b'olu ta la n'i ye dunko juguya kɛ yen i kɔ bɛ bɔ fiɲɛ na i bɛ kiiri i bɛ minɛ misali cɛ taatɔ tɛ ne nin kalo in tile 28 kaso la Faransi président kɔrɔ n'an ma olu siraw ta k'an ka maaya an ka taabolo an ka adamadenya ka olu don ba la an bɛ fu la kiba fɛn kelen kɔni bɛ yen ne t'a dɔn Mali président bɛna n'a kɛ dɛ mais n'a ma kɛ n'an ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi o y'an ka kan ye n'an b'a fɛ ka kan yɛrɛ ye an k'an ka kan kɛ ba la n'an b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ an k'an ka kan don ba la n'an b'a fɛ ka sinsin an k'an ka kan don ba la hali Modibo Keyita olu minnu ye fanga ta se de tun t'u ye a waati a miirina tun b'u la n ye n ka cɛkɔrɔba dɔ ɲininka a ko a kun ka d'u ye nka waati n'u tun y'a kɛ u bɛɛ tun bɛ to durunna de jukɔrɔji la janfan barika kun ka bon n'o tɛ a plan kun bɛ Modibo bolo Modibo Keyita ye fɛn caman sigi sen kan an bɛ se ka kɛ cogo min na nka kiba waati k'o de kun ka gɛlɛn bi a se bɛ bi ɲɛmaaw ye misaliw ka yira an ka kanw ka don ba la a doni tɛ constitution kɔnɔ k'a labaara o de ko don président ka bɔli premier ministre ka bɔli ministre ka taali ɲɛmɔgɔ ka yɔrɔw k'a dɔ ye k'a dɔ
e taara kadɔ dugu la e minisiri tɔ e ma se k'ale dakuru ɲɛ kelen furu ɲɛna kadɔ kana e taara bɛɛ fɔ tubabu kan na o tuma e bɛ jɔnni ka ci la e ye fila ye fila hɔrɔn tulobilen pula ɲamata gasi e taara fila dugu la e taara kuma fɔ tubabu kan na k'i kɔ don kɛmɛ ka t'i ka so e ni jɔnni kumana i ye bɔbɔ ye i taara an sɔrɔ san tomiya bɛnɛna manjakui sankui timisa e nana i jɔ ka tubabu kan fɔ ka taa e kɔni taara i ka kuma fili de ka taa ni yɛrɛ ye i jiginna miyaŋa la i jiginna sinafɔw fɛ yen i nana anw bamananw fɛ yen ka taa kasongaw fɛ yen ka taa maningaw fɛ yen ka taa kɔrɔbɔrɔw fɛ yen keba e taara a bɛɛ lajɛlen kɛ kan wɛrɛw ye e nana mun ci la ne tɛ tubabukan kɔnturu la dɛ ne yɛrɛ kalanna la ka sababu kɛ jamana ka mara cogo ye n denw bɛ ka kalan la n mɔdenw bɛ ka kalan la maa caman bɛ ka kalan la nka min ka ɲi an ma bi o y'an ka kan don ba la ne kɔni kɔni wolola n'a b'i ka so i t'a sigi k'a fɔ ko 1 2 3 o 1 2 3 a yɛrɛ b'o dɔn a yɛrɛ ma o ɔ n k'o bɛɛ ye nafa dɔ de ye keba kunun ko Donald Trump a bɛ ka kuma Palestine fɛ Israël assemblée la Israël assemblée président keba a bɛ kuma anglais la n'a ye min fɔ anglais la a bɛ tila ka ale kelen yɛrɛ a b'o kɛ hébreu la tuguni kunu mɔgɔ mɔgɔ ye tele bɛɛ y'a ye a bɛ kuma n'a kumana anglais la a bɛ tila tuguni ka kuma u ka kan na walima a bɛ kuma u ka kan na fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka fɔ anglais la an bɛ maloya kun ta ka taa Nations Unies ka taa bamanankan fɔ mun b'an maloya chinois b'u ka chinois kan fɔ irisiw b'u ka irisi kan fɔ espagnol b'u ka espagnol kan fɔ hali jamana minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ tɛ jamanabaw ye olu dɔw bɛna ka n'u ka kan fɔ mun b'an bali k'an ka kan fɔ mun b'an bali k'an ka kan don ba la o de la kabini ko in daminɛ k'a donna constitution kɔnɔ n k'o t'a bɔ dɛ a ka lawaleya c'est comme an y'an ka kin n'an ka sigiyɔrɔ minnu tɔgɔ da an ka maakɔrɔw la keba tɔgɔ dali ni fɛn dulonni tɛ o n'aw bɛ sɛbɛnni kɛ maa minnu kan ka taa ɲɔgɔn ye la Sumaworo Kanto ka kin kari kɔnɔna na a b'o de kɛ k'o kɛ papiyew la kabini sisan Kamanjan ka sira walima Yabo Wɔlɛgɛmu ka ekɔliso n'an m'olu don aw yɛrɛ gouvernement ka baarakɛcogo la maaw t'a dɔn u t'a dɔn min don ka taa plakinin turu ye ten plakinin kunkurunin mun tɛ yɛrɛ a bɛɛ binna yɛrɛ sanfiɲɛ yɛrɛ taara n'a bɛɛ ye n'an bɛ k'an yɛrɛ an b'an jija de dɛ an b'an cɛsiri de président ye min fɔ o de don degun bɛna don o don gɛlɛya bɛna don o don nka an k'an bila an kun na k'a fɔ ko o yɛrɛ de ye an wuli kuma ye k'an jija keba ka se k'i ka gɛlɛya yɛlɛma k'a kɛ nafa ye i ma f'an ka se o de la waati gɛlɛman kɔrɔ tɛ k'i ne yɛrɛ bɛ dɔw ye ala k'an den a ka ekɔlisow datugu o tuma na maa minnu bɛ tɛndɛrimɛn olu b'a fɔ cogo di minnu bɛ bure sa olu b'a fɔ cogo di olu minnu tɛ ji sɔrɔ u tɛ kuran sɔrɔ u tɛ foyi sɔrɔ olu bɛ mun de fɔ sisan e bɛ Bamakɔ yan don o don e bɛ lisi la e yɛrɛ y'i diya yɛrɛ i bɛ Facebook sanfɛ i bɛ kuma i lafiyalen i ka tile saba tile kɔnɔ dumuni saba i b'o sɔrɔ e ɲɛna ko Mali dan ye yan de n'i y'u ye réseau kan kuma kalantan fɔ jateminɛba kuma balibali fɔ foyi tɛ yen k'u sigi dɔrɔn dɔ ye kuma dɔ fɔ k'o ta k'o bila lɛfɛ kɔnɔ n'o ye ci tɛ dɔw yɛrɛ la foyi la n'o tɛ aw ko ka jamana jɔ aw sigilen don ka mɔgɔ tɔw tigɛli ma aw tɛ baara yɛrɛ la yɛrɛ nin ye nin kɛ tan nin kun man ka fɔ tan nin kun kan ka kɛ tan a ɲuman ye min ye e yɛrɛ tɛ wuli k'o kɛ sa wa bɔlɔlɔ de la ka maa kɛ fɛn i sigilen yan i bɛ fɛn dɔ de bila a kan mun bɛ mɔgɔw nafa u b'i yɔrɔ ɲini u b'i ladege i bɛ taa ɲɛ i fana bɛ fɛn sɔrɔ nka k'i ta kɛ don o don karisa ye nin fɔ o ma ɲɛ nin kɛra tan a filila a ye nin kɛ tan k'a sɔrɔ hali a dɔw la u tɛ ɲɛɲinini kɛ u bɛ kɔn dɔrɔn giriw bɛɛ y'a fɔ n yɛrɛ b'a fɔ ten hakili yɛrɛ tɛ baara k'a dɔw la sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ keba an ka ɲɛmaaw ka sɔn jamanadenw sɔnnen don nin waati in na ɲɛmaaw ka sɔn sira minnu taara u k'u sinsin a lawaleyali kan maa minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ b'u bolo u ka sɔn u ka dɔ b'u ka saraw n'u ka musakaw la u ka sɔn u ka dɔ b'u ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw la maa minnu tɛ baara kɛ m'a fɔ bɛɛ dɛ parce que hali nin min filɛ nin ye tan nin ko sogolocogo ɲɔgɔn ka taa keba tubabu jate de don n'o tɛ e président
e ka baarakɛyɔrɔ maa 17 maa 100 ni kɔ o bɛɛ bɛ se ka mago ɲɛ e ye premier ministre e ka baarakɛyɔrɔ maa 80 o ye e kelen n'i nɔfɛ n'i ka makaamaw n'i ka fɛnw ye e yɛrɛ k'i sigi k'a lajɛ ninnu dɔw yɛrɛ bɛ e y'i ɲɛ na jamana bɛ se ka to ten yan o tuma jamanaden tɔw dun minnu bɛ kɔdaw la minnu bɛ bolodaw la minnu bɛ nasayɔrɔ la minnu bɛ kungo kɔnɔnaw la minnu bɛ fɛɛrɛkɛnɛw kan minnu bɛ k'u cɛ siri u yɛrɛ su ni tile minnu bɛ juru dilan minnu bɛ ka finiw kan minnu bɛ ka ɲɔw sɛnɛ e k'a lajɛ bi keba kuranko gɛlɛya in na anw ka dugulamaw ka malotigɛ jɔlen don a tɛ se ka kɛ gasoil tɛ yen masina bɛɛ tulo bɛ n na ɲɔnɔ bɛɛ tulo bɛ n na dogofiri bɛɛ tulo bɛ n na suwala bɛɛ tulo bɛ n na kɔlɔn kɔnɔna na bi carburant tɛ yen o fɛɛrɛ min bɛ ka sigi sen ka gouvernement fɛ dɔw fana sigilen don lɛrɛkutigɛ la yan a y'a kɛ tan e dun tɛ ka fosi kɛ e ta ye kuma jalan ye a bɛ mun de ɲɛ ala ka sabali man kan ye démocratie kɔni ni fanga t'i bolo fanga don dɛ wa a nɛgɛmayɔrɔ ye min ye k'an bɛɛ ta don n'olu bɔ i k'a lajɛ n'aw bɛɛ ta don t'i sigi président kɛrɛfɛ k'aw bɛɛ ye kelen i b'a dɔn k'aw tɛ kelen sisan an ka monsieur dɔ tun bɛ yen Keba a tun bɛ filo de k'an kunna ni an jamana ta n'an ye AG ni fɛnw kɛ a ko gouvernement de bɛ k'a diya an na k'an jamana ta bi ko n'an bɛ fɛ ka gouvernement y'an ɲɛna k'an ka jigin carré kɔnɔ n'an ye cɛ ye an ka filo monsieur de tun bɛ nin fɔ an ɲɛna ko n'i kafalen i jamanen taa carré kɔnɔ i bɛ gouvernement ye ko ne ko k'i tɛ état dɔn i bɛ état ye n'i jiginna carré kɔnɔ o kɔrɔ fanga de kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ waati bɛɛ min bɛ bɛn o bɛ bɛn min tɛ bɛn o tɛ bɛn mɛ n ka magistrat cɛkɔrɔbaw fo u yɛrɛ ko k'u mago bɛ n na o ye bilasiraliko ɲumanw ye an b'u fo kosɛbɛ Keba maanifin jiginta an ka diɲɛ man di walayi ne m'a fɛ ko ne kɛra personne nagée ya anw nagelen don an bɛ taa nagew de nɔfɛ aw bɛ girin na minnu nɔfɛ olu bɛ diɲɛ de nɔ ninnu bɛ fɛnw de ɲatɔ ye k'a bɛndɛgɛmɔ k'a dilan k'a di ne ma n b'u fo Yatara n'a ka maaw Diko ani Sisoko k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce ko ni Ala sɔnna ma lansara mana se an na ɲɔgɔn ye nin y'an don k'a ye sɔgɔmada in na aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛɲɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. ayiwa n'an bɔra kado kɔnɔna na Keba wolomasiri tabaw u ka dagatigiw bɛɛ lajɛlen an b'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la min ye Basiru Sedu Ɲagandu ye an b'a fo Keba premier ministre ni Ala sɔnna ma sinikɛnɛ a bɛ taa Tumutu o ye Basiru ka kɛnɛba ye o ye Bakun Kante ka kɛnɛba ye o ye Zim o ka kɛnɛba ye ani Yeya Tandina k'u kalifalen to misiri 3 in na n'o ye Sidi Yeya Sankore ani Jingare Iber an bɛ dugawu ɲini u fɛ premier ministre ɲuman ta ɲuman segi anw buranakaw u bɛ labɛn na Keba réunion yɛrɛ bɛ bi mairie kɔnɔna na
min ye maire ka dangan ye n'o ye fɛn Ture a ye bɛɛ wele k'u kana u se ka kuma cogo min na baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye wolomasiri tabaw ye u ye wulikajɔ kɛ Sokolonkaw fɛ yen ani Farabugu wulikajɔ in k'a kɛra sibiri tɛmɛnen baaraba min sera ka kɛ o ko senfɛ sa Bamanciwale kɛba ɲɛmaa belebeleba dɔ bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yera k'a fɔ ko ale kɔni ale bilara repos éternel la u ye ale fa n'o ye Nduru ye maa min don a bɔra a bangena yɔrɔ min o ye Suraka Singo ye a yira sa k'a fɔ ko min ye nin Bamanciwale kɛba ɲɛmaa in ye kɛba jan ka dɔgɔ bingani ka dɔgɔ maafa ka dɔgɔ nin waati laban in na n'a m'o ta k'o ɲɛsin dugudenw ma ale a n'a nɔfɛmaw caman armée olu bɔ baara la Sogolo ani Farabugu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Ɲɔnɔ mara kɔnɔna na wulikajɔ in yanni ale cɛ Bamanciwa kɛba ɲɛnama dɔ fana tun bɛ yen n'o ye Boubacar Degogi ye ni armée ale fana bɔ baara la ani AES cɛdenw u ka wulikajɔ senfɛ min ye nin kɛlɛ ɲɛmaa in ye n'o ye Nduru ye ale min falen filɛ ni wolomasiri tabaw fɛ o bɛna na ni degunba ye ka ɲɛsin Bamanciwale jugawale kɛbaw ma sabula maa min tun don a kun kɛlen don ka sɛgɛn don ani degun don an ka jamana marabolo in na baro kɛlɛtigi ko sa k'a b'a ɲini an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakilina kɛ kelen ye wulikajɔ min bɛ armée bolo nin ye segin tɛ yen tuguni taajɛ su ni tile kibaruya sanumanw sɔrɔli yaasa baara ale bɛ se ka kɛ cogo min na wolomasiri tabaw ka gun kan Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'o y'u ka laɲini ye kɛba min ye an ka jamana kɔnɔna na a bɛ tile damadɔ bɔ sa Bamakɔ a n'a lamini an bɛ se k'a fɔ Mali fan caman tajiko gɛlɛya ale kɔni bɛ yen tajiko gɛlɛya min n'a kɔlɔlɔntan tɛ sabula i bɛ aranw janw jɔlen ye tajitayɔrɔw la kɛba su ani tile maanifin bɔlen don u bɛ ka taji ɲini a bɛ maa bali ka taa baarakɛyɔrɔ fana na dɛ a bɛ baaraw senna sumaya a bɛ dɔ bɔ sɔrɔ la a bɛ dɔ bɔ maanifinw ka baaraw olu kɛli la cakɛdaw la kosɛbɛ o la sa min ye sɔrɔ la kɔlɔsibaw ye olu ko k'an ka hakili to o yɔrɔ in na kosɛbɛ min ye kalo musaka ye sɔrɔta ka taa don gouvernement ka wagane kɔnɔ k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin o ma maa caman ye o kangari da jateminɛ ka kɛ a tajiko la sabula kabini octobre kalo tile 7 fo kana se nin waati ma a bɛ ka caya nka kunungo min ye taji ye 290 tɛ citerne 290 ONAPI ye min fɔ an ɲɛna o donna an ka jamana ale kɔnɔna na kɛba Kulukorokaw fɛ yen min ye balo ye o sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ nin waati laban in na pomme de terre ni ale tun bɛ ka feere Kulukoro 100 ani dɔrɔmɛ 10 bibi in na 120 125 ni m'o bɔ i tɛ kilo sɔrɔ min ye ku ye ale kun ye 80 ye ale taara yɛrɛ sɔrɔ 90 na nin waati in na k'a sɔrɔ waati laban in na 30 ani 70 ani dɔrɔmɛ 5 kun don kalo tɛmɛnen na min ye woso ye woso tun bɛ ka feere 40 dɔrɔmɛ 10 farala o kan feerelikɛlaw ko k'olu nɔ tɛ kɛba ko maa minnu bɛ taa sanni kɛ sa k'olu de ko sa ko taji kɔni ko a tɛ ka ye o y'a to sa min ye nin feerefɛn ninnu gɛlɛyalen don bi Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na Koro ni Masinakaw ko olu bɛ dibi la min ye Koro dugukɔnɔna ye nin y'a tile 20 ye olu ka kuran kɔni o tigɛlen don sabula taji tɛ yen o ɲɔgɔnna kelen fana don Masina kɔnɔna nka Masina ta nin y'a tile 3 ye taji tɛ se ka sɔrɔ énergie maaw ye o de f'u ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taji sɔrɔbaliya in ye a kɛlen don ka na ni degun ye bi kosɛbɛ wa min ye ji fana ye n'o ye SOMAGEP ye o fana tɛ ka sɔrɔ a yɔrɔ la sabula kuran de fana bɛ ji di nin dugu fila bɛɛ lajɛlen maaw kɔni ko sa kurantigɛ ani jitigɛ o kɔlɔlɔ kɔni o ka dɔgɔ olu ka kɛnɛyakow kɔrɔ an'u ka lakanakow kɔrɔ gouvernement ka fɛɛrɛ tigɛ sa a se ye min ye a k'o kɛ yaasa olu bɛ se ka yelen sɔrɔ cogo min kɛba wulikajɔ kɛra an sɔnkokaw olu minnu kun binna dibi la dɔgɔkun tɛmɛnen n'u ka groupe kun tiɲɛna k'u ye taji sɔrɔ min ye kurantigɛ kɔni ye a banna an sɔnkokaw fɛ yen ampulu ni yelenw bɛɛ lajɛlen bɛ ka mɛnɛ min ye dugudenw ye ani feerelikɛlaw bɛɛ lajɛlen ko tare ni na ja olu ye ani sudelikɛlaw olu ye foli kɛ n'an bɔra ye an bɛ taa yanfoyilakaw fɛ yen sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a fɔ ma ko Fabula Gold o baarakɛlaw ye baara bila kɛ kunungo k'u ka dusumakasa yira maa 241 maa 290 kan o de gɛnna ka bɔ baara la 100 saradala maa 80
min ye sanu baarakɛyɔrɔ in ye san tɛnɛ n'o kunungo u y'u ka dusumakasa yira u y'a yira sa ko olu kɔni tɛna na baara kɛ olu maa damadɔni tɛ se ka sanu baara kɛ wa u ka juru fana bɛ yen n'o y'u ka sara ye o fana dulonnen don u ka ɲɛmaayaso la kibaru tɛ fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni mois de la solidarité lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Keba ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo hukumu kɔnɔna n'o ye ni octobre kalo in ye premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye kunungo n'o ye ntɛnɛn ye octobre kalo tile 13 maa min ka kɔrɔ ni sigida filanan maa bɛɛ lajɛlen ye n'o ye commune de Jomakan Konate san 108 ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bakaribugu ma sigida filanan na a taara bɔ o ye premier ministre ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye colonel major Asaba Jalo ye kɛnɛya min ye ɲɔgɔn dɛmɛ o ministre ye ale ye ni maa kɔrɔ in sa woro u nana ka na woro d'a ma keba min ye donbolow ye birifiniw bɛ a la seli tapi bɛ a la ale ni fugula ka taa fara kɔlɔsi ka ani enveloppe keba min ye Jomakan Konate ale yɛrɛ furula muso kelen b'a bolo den 22 mɔdenw bɛ taa se fo 30 kɔ ma min ye cɛkɔrɔba san 100 ye sa ale kɔni bangera Zuwankaw fɛ yen Zuwan ye Kɔlɔnjɛba marabolo kɔnɔna na a ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o ye sɛnɛ ye wa dumuni min ka d'a ye o ye to gangɛnɛma ye a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo maaw ma kuma tɛ premier ministre ka dugawudon kɛ jamana ye keba a denw n'a mɔdenw u ko nin jaru ye kosɛbɛ sabula maa in a ka faso kanu cɛsiri ni wulikajɔ ka gagner ka se sɔrɔ ka baara kɛ yɛrɛ wɔsi la ko a b'o de fɔ a denw n'a mɔdenw bɛɛ lajɛlen ye faso jɔ k'o tɛ kuma o kuma ka wuli k'a fɔ jamana ka nin kɛ n ye i yɛrɛ k'i jija k'i cɛsiri Jomakan ko sɛnɛkɛlaba do keba Konatelakaw a y'u kunna wolo siɲɛ caman wa halisa kuma dɔ la a bɛ to ka i fɛ k'a bɛ taa u b'a fɔ ko e de la sa korokara ni sɛnɛ e k'i sigi yan fɔlɔ an b'a fɔ Ala ka san caman yira an la si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman APDP maaw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka keba k'an bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la an ka téléphone numéro an bugunatigɛ sɛbɛnw an ka photo an bɛ yɛlɛ yɔrɔ minnu na ani an bɛ jigin yɔrɔ minnu na k'an k'u bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko sabula bi diɲɛ kelen don sugu ye sugu min maa minnu bɛ yen ni maa caman bɛ olu nɔfɛ a ko la olu kɛlen don maaw ye maa minnu la kɔlɔsilen don kuma dɔw la u bɛ se k'i tɔgɔna bugunatigɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ta ka taa baara kɛ n'a ye e yɛrɛ ɲinɛ ma n'i b'i yɛrɛ groupe kan i b'i yɛrɛ plateforme kan page web ni site ni YouTube ni a tɔw bɛɛ lajɛlen keba k'i hakili to i yɛrɛ la n'o tɛ i tɔgɔ la kibaruya a bɛ se ka kɛ ka publicité kɛ a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ kɛ k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama o ɲuman ye min ye i b'i yɛlɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ ɲininkali k'i la i k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ wa ko nin ye a ye u ma don i sojɔ kɔnɔnaw la koyi n'o tɛ n'i ka numéro sɔrɔ la wa o ye u tilalen e la pewu an b'a kɛ cogo di keba an tɛna ja ni numéro di maaw ma sa o tɛ ko an ka hakili to an yɛrɛ la APDP ko min ye nin ko in ye yaasa ka se ka kibaruyaw sɔrɔ yaasa ka se ka kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a ye ka na girin ka d'a kan
jateminɛ kɛ a kɛra site yo a kɛra video yo a kɛra fɛn o fɛn ye i ka hakili jagabɔ k'a ka yanni ka sɔn a ma walima i ka ba ma min ye tɔgɔla kibaruyaw ye kan'a di maaw ma ten i kunfɛ kan'a bila ka taa ten bi bɛ sini bɛ ko fɛn o fɛn bɛ bin bɔlɔlɔsira sanfɛ kiba n'a t'e bolo a maralen don dɔ bolo wa a kana k'i ɲɛna k'a bɛ tunu dɛ don min n'u b'a fɛ k'i kɛlɛ u bɛ bɔ n'a ye sabula e tɛ dɔ dɔn dɔ b'o dɔn k'an ka hakili to an yɛrɛ la nin waati in na an tɔgɔla kunnafoni sɛbɛnw na APDP ɲɛmaayaso nin ye ale ka bataki ye banka sikaw fɛ yen npogotiginin minnu bɛ yen sa n'olu y'u sigiyɔrɔw bila n'u n'u soma bɛ ɲɔgɔn fɛ kiba ko degun bɛ ka se olu ma koyi u ka hakɛw k'olu tɛ ka dafa nin kalo in tile 11 min ye npogotiginin ninnu ye sa bankasi sɛgɛsɛgɛli taara kɛ k'a lajɛ sa u ka ko bɛ cogo di kiba ja dɔw fana bɛ taa bi olu kan ye dɔw fana bɛ taa muso minnu bɛ furu la olu fana bɛ degun kɔnɔna ye caman bɛ ekɔlisow de kɔnɔna na basigi tɛ yen lafiya tɛ yen olu yɛrɛ bolila ka b'u sigiyɔrɔ la yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min na furu jagoya furu bɛ a la binkaliw b'a la min ye bololaminɛmisɛnninw fana b'a la cɛw dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ badɛbɛ dasili yɛrɛ du kan koyi k'o de ko in yɛrɛ gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ bankasi kɔnɔna na ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila n'an bɔra bankasi an b'an kunda kuluba ka kiba dɔgɔkun tɛmɛnen jamanakuntigi drapeau ma se ka yɛlɛ sabula sanji ale yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa kapitɛni denkɛ generali a n'a nɔfɛmaw kuluba baara a tɛ nin ya n bɛ ka min f'i ye ɲɛ t'a jama la i y'a ye sa ni drapeau yɛlɛ tɛ ninnu bɛ a so ye ninnu yɛrɛ dɔ bɛ taa mun fɔ a so ye kɛba nka drapeau yɛlɛ in k'a kɛ laada ye kuluba faama sigiyɔrɔ la kalo ntɛnɛn o ntɛnɛn Asimi nana n'o ye an k'o bonya sɛgɛ a ma a kɛkun ye min ye Miriam bɛ drapeau la drapeau nakun ye min ye ani drapeau bɛ min ye an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka o dɔn k'o dɔn ka lakari min ye waleya in ye sa a kan ka bɛn ni kɛnɛya sinsin yaasa bɛɛ lajɛlen ka faso kanu dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min Asimi ale y'a kɛ ka da o kun kan an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. Keba 22 ba in fɛti ma ba halisa koyi anw minnu bɛ Canada n'o ye Union des Maliens de Canada ye an ye ɲɛnajɛba de sigi an n'an muso n'an denw an n'an teriw an n'an baarakɛɲɔgɔnw min ye nun Dunbiya ye ka taa se tɔn ɲɛmaa ma n'o ye Fofana n'a ka maaw ye u bɛɛ lajɛlen maa maa bɛ Union kɔnɔna Keba an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye ja kun fɔlɔ ye an ka jɛ k'o filɛ an b'a tɔ bila kunnafoni di ban waati la maaw ka se k'a lajɛ. Nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour l'Afrique et pour toi, Mali. Dans tes drapeaux, c'est la liberté. Pour l'Afrique et pour toi, Mali. Dans tes combats, c'est la l'unité. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les chants fleurissent, les silences, les cœurs vibrés de conscience. Donc, c'est lui du Canada passé.
Merci. Vous pouvez vous asseoir s'il vous plaît. Awa an tila ka tɔ fila la kɔkan kibaruyaw a bɛ taa n'an ye o kɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na min ye Kamerunkaw fɛ yen keba kalata kɛra jaabi bɔli daminɛna ka ban jamanakuntigi ale n'ale ye Paul Biya ye san 92 a tun bɛ ka taa ka tako 8nan o ɲinini na nka sɔgɔmada in na min ye Isa Coroma ye o y'a yira sa k'a fɔ k'ale kɔni ye se sɔrɔ dɛ keba maa 8,000,000 o de kun kan ka taa kala ta nka min ye cɛbɔ la sa 12 min kun don maa min bɛ yen n'o ye Isa Coroma ye a ko ko ale ye se sɔrɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen dugutaa sira fɛ min ye kari dɔ kɔni ale taara bɔ ka bi u ni Mozambique ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ la baara in a kɛra kɔlɔlɔ caman sɔrɔ a la sabula maa 42 a yira sa k'a fɔ ko o de joginna min ye maa damadɔ ye olu ta o jugara kosɛbɛ waleya in kɔni kɛra terrain tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko dugu in yɛrɛ kɔni kilomɛtiri 400 o de kɔni bɛ ale ni u ka faaba o ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Pretoria ye Madagascar kaw fɛ yen nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ yen min ye u ka jamana ye sa a bɛ san 10 bɔ o kuma deli ka ni ɲɔgɔnna ye min ye fangata o de kɔni bɛ u fɛ yen fangata in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa u ka jamanakuntigi ko kununko Faransi ye avion bila ka t'o labɔ u ka jamana kɔnɔ nka halisa ale kɔni bɛ ka kumaw fɔ sa k'a yira k'a fɔ ko ale de ye jamanakuntigi ye ko min ye maa minnu filɛ ka fanga ta nin k'a ma jɛn n'a ye bi a ma jɛn n'a ye sini sabula ale fana ɲinɛna keba fangadaraki dɔ san 2021 o de tun y'ale fana lana fanga la kalata ka tila ka kɛ kɔfɛ a ka sɔrɔ ka se sɔrɔ ka sigi nka bi in na dugu kɔni kɔnɔna na ale yɛrɛ tɛ yen tuguni o y'a yira sa k'a fɔ k'a ka ko kɔni bɛna gɛlɛya kosɛbɛ a ka se ka fanga sɔrɔ Nicolas Sarkozy nin kalo in tile 21 Faransikɛw ka kasobon bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko prison de la santé k'u bɛna ale bila ka taa yen kibaruya in kɔni bɛ Faransi kibaruya difo bɛɛ lajɛlen sanfɛ nin na k'a siɲɛ fɔlɔ ye Faransi kɔnɔ jamanakuntigi kɔrɔ o ka taa bila kaso la keba wa k'a kan ka bila yɔrɔ min na fana yɔrɔ lasago ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min na a yɔrɔ na janya maaw la kosɛbɛ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na sa min ye Ukraine jamanakuntigi ye n'o ye Zelensky ye ale ko ko bɛnkan min sɔrɔlen filɛ Gaza nin ye ala ni Donald Trump sababu k'o bɛ miiriya hakilina ɲuman d'ale ma bɛn fana ka se ka na Ukraine kaw fɛ yen k'Amérique jamanakuntigi ka jɔ a jɔyɔrɔ la yaasa olu ni Moscou ni ɲɔgɔn cɛ lafiya bɛ se ka na cogo min na o ye ale ka laɲini ye Senegalikaw ka kuran dilanyɔrɔ n'u ka kuran feereyɔrɔ n'o ye Senelec ye ale kɔni y'a yira sa k'a bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sa n'a bɛna o kɛ sefa wari miliyari 120 u bɛ se k'o fara ɲɔgɔn kan cogo min yaasa Senegal kɔni ka kuran kana taa ta diɲɛ fan si fɛ tuguni bato kana na ka bɔ min ye Turkikaw fɛ yen kuran kana taa san fan wɛrɛ fɛ kɔ kana mɔ ba kana mɔ u yɛrɛ ka se k'a dilan u yɛrɛ fɛ yen ko yanni san 2030 ni ɲɔgɔn cɛ min ye Senegalikaw ka kuran dilanyɔrɔ ye ale kɔni bɛ ka nin musaka ɲini n'o ye sefa wari miliyari 120 ye yaasa a bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o ta cogo min na kunun ko bɛnkan sɛbɛn dɔ sɔrɔla bɛnkan min n'o tɛmɛna sa Egyptekaw fɛ yen ni lamɛrikɛnw ni olu ye o bɛnkan in yɛrɛ denfa ye bɛnkan in bɛ tali kɛ sa Gaza marifaci bɛ se ka bila ye cogo min na min ye Sharm el Sheikh ye n'o ye Egypte duguba ye o ye baara in bolo bila ye kunun ko Hamasi ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ in sa kɔni kɛra sa ka kɛ ni kasodenw bilali ye maa 1968 o kɔni kan ka bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye maa 20 ye n'olu tun minɛnen don Hamas maaw bolo olu fana bilara bɛnkan min sɔrɔla a sɔrɔla ala ni Donald Trump ale ka hakilinaw la Trump yɛrɛ a ye kuma ta kunun min ye Israelkaw ka wasabulon kɔnɔna na a ka laseli senfɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko baara min kɛlen filɛ nin ye ko foli kan ka kɛ maa minnu bɛ yen n'u san 2 ye nin ye u minɛnen don ko n'olu sera ka bila ko foli kan ka kɛ ko wa ko nin ye se sɔrɔlen bamancɔlen jugu walekɛbaw kan min ye Donald Trump ye a ko sa ko baara in kɔni ye ɲɛbila baara de ye sisan baara tɔ minnu b'u bolo sa a bɛna to olu ka se ka sigi sen kan a ko foyi ti bɛn bɔ foyi ti lafiya bɔ ko ale yɛrɛ y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'ale nakun ye sen na bɛn ani sɔrɔ o yakubali de ye ko ni ala sɔnna a ma ko kɛlɛ ko nin bɛna k'a bannen Gaza Hamas maaw ko marifa ko ana minɛ u la ka se ka u bɔ baaraw bɛɛ lajɛlen na lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na min ye o ko hukumu kɔnɔna na sa Egypte jamanakuntigi n'o ye General Abdel Fattah al-Sisi ye
ale y'a yira sa ale ni min ye israɛlikaw ka jamana ɲɛma n'o ye Isaac Herzog ye k'u bɛna u ka jamana jɔnjɔn bɛɛ la belebele ta ka di Donald Trump ma min ma deli ka di maa ma fɔlɔ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya sa jamana fila y'a yira sa ko bɛn masakɛ ko o de ye nin ye yaasa ka se ka Gaza dilan k'u bɛna kumaba dɔ sigi sen kan Gaza bɛ se ka jɔ cogo min na o la sa min ye ngilɛw ye olu kɔni y'a fɔ sa k'olu b'a fɛ k'o lajɛ in sigi sen kan maa minnu bɛ sa n'olu bɛ fɛ k'u sen don o ko la banku ani yiriwalitɔnw k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka ŋaniyaw olu yira Pakistan ni Afghanistan olu karilen don ɲɔgɔn na nin waati in na u ka dancɛw kɔni kɔnɔna na a ka gwan kosɛbɛ sabula muguciw ni maafaw olu bɛ a ko sen fɛ renseignement bɛ Pakistan kaw fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in na kɔni ko jamana wɛrɛw bɛ k'u sen don nin ko in na k'olu de bɛ ka taa min ye Afghanistan dɛmɛ nin ko in na i n'a fɔ jamana minnu bɛ yen bi n'olu ka surun u la kosɛbɛ Faransi ale ye gouvernement kura sɔrɔ keba nka gouvernement kura in ko motion de censure fila ko b'a ɲɛ dɛ maa minnu bɛ yen n'olu banna ma pewu ka don a ka gouvernement na olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛna bannen don parti socialiste ko wele na ko masa u ka se ka jalatigɛli kɛ nin ko in na min ye Le Cornu ye a ka nin gouvernement ka se ka baara kɛ Faransi ka se ka musaka kɔni sigi sen kan zen n'o ye a ka loi de finance ye Belgiquekaw y'a yira sa k'a fɔ ko Faransi kɔni bɔra k'a ka maramafɛn min fɔ n'o ye Rafale ye k'o kɔni tɛ maramafɛn ɲuman ye k'olu bɔra ka maramafɛn dɔ sa sisan n'o ye F-35 ye Américains fɛ k'o ɲɔgɔnna tɛ yen bi ko wa k'olu sigilen don k'o kɔnɔ don nataw kɔnɔna na k'o ka ɲi ni Faransi bɛ ka min majamu bi ko F-35 in k'olu kɔni bɛ n'o san min ye Américains olu fɛ Allemagne tasuma dɔ o wulila ye tasuma min wulila so belebeleba dɔ kɔnɔ sa Berlɛnkaw fɛ n'u ka faaba ye maa 32 o de kɔni joginna ko in sen fɛ min ye maa 1 ye k'o ta ka jugu kosɛbɛ tasuma in wuli kun kɔni o ma dɔn fɔlɔ Américains ko min ye ka maa jɔ k'i fa k'u bɛna segin a ma Donald Trump kɔni y'a kuma fɔ sa ko jateminɛw ka kɛ ko sabula maa minnu fɔra ale kɔ sa olu kɔni kun y'a bila daminɛ o man di ale ye maa maa bɛ nin waati na sa n'olu kɔni fali taara ka ɲɛsin u ma ko ka olu bɔ u ka kasobon kɔnɔ ka na n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min na sa u ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na yanni u ka kiiri tigilamaw k'u ta n'u bila dɔn Vladimir Putin ale ka kuma lasela y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Irisi jamana ye ko ale ni États-Unis bɛ ka kuma ɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye Moscou ale ni Kiev ye bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Ukraine ale ni Irisi ani ɲɔgɔn cɛ Vietnamkaw y'a yira sa k'olu ka kurunba dɔ bɛ yen n'o ye bato belebeleba ye ko n'u bɔra Irisilakaw fɛ k'o sera olu ka dankun kan min ye bato belebele in ye sa a kɔni nakun ye Vietnam ni Irisi kan k'a lajɛ ka baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛko ni seko ni dɔnko b'a a la min ye kɛlɛkɛminɛnkow fana bɛ a ko la bato in kɔni seri kɛra ɲɛnajɛba ye Vietnam ale kɔnɔna na Chine ni Canada min ye Chinois ye u ko k'u ye Canadakaw ka pankuru dɔ ye munumunu salo la u ka kɔgɔji sanfɛla la min ye ba min bɛ yen n'o ye ba bilenman ye k'u ye kangarida kɛ Canada ye Canada y'a yir'u sa k'a fɔ ko ale bɛ Nations Unies ka baara de la u y'a yira ni Nations Unies bɛ nin baara kɛ a kan k'a sara Chine la yan'a ka wuli k'i jɔ ko a bɛ ko dɔw kɛ k'u kɔni ka kangarimada ye nin ye siɲɛ wɛrɛ k'u tɛ kangarida dɛ keba Union des Maliens du Canada an bɛ segin ka t'u nɔfɛ u ka ɲɛnajɛ min kɛra 22 hukumu kɔnɔna na an k'a tɔ lajɛ. Entre les Maliens et tous les Africains en vue de réussir une meilleure intégration au Canada. Le Mali, terre de civilisations anciennes, est le berceau de grands empires et royaumes qui ont façonné l'histoire de l'Afrique. De figures emblématiques telles que Soundiata Keïta, Kankou Moussa, Tcheba Traoré, El Hadji Omar Tall, Biton Koulibaly, Damozon Diarra, Kramagan Traoré, Fakoli Doumbia, pour ne citer que ceux-ci, ont marqué cette riche histoire. Vous êtes les dignes descendants et soyez-en fiers. Notre nation qui célèbre la fête d'indépendance est également une nation qui se singularise par la chaleur et l'accueil de son peuple, qui valorise le respect et la solidarité. Donc, mesdames et messieurs, sans plus tarder, je m'en vais vous montrer le vibrant hommage aujourd'hui à nos épouses ici présentes qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de ce très bel et très beau événement. Donc, je vous demande de les applaudir. Après
Après nos épouses, je vais également rendre hommage à un homme, un grand homme, membre actif de notre association. Il dit que les petites choses ne sont que les petites choses. Mais être fidèle aux petites choses est une grande chose. Et c'est ainsi qu'on réalise des choses extraordinaires. Voilà la démarche de l'Union des Maliens du Canada. Monsieur le représentant du mouvement des jardins, partenaire officiel, Monsieur le représentant de Diaspora Action, partenaire officiel, à Madame Hélène Bombol Alara, conseillère municipale, représentante de la mairesse de Longueuil, Madame Touré Mimi Keita, présidente du RPN, retour au pays natal, marraine de l'événement, aux représentants de l'ambassade du Mali à Ottawa, aux représentants du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, aux administrateurs de ICA Ticket Sponsor, chers invités distingués, bonsoir. Reine Gombo Alara, je suis effectivement conseillère municipale à la ville de Longueuil. Je suis entre autres responsable des relations internationales et présidente du conseil de l'agglomération. Je suis ici, comme ça a été mentionné, au nom de notre mairesse, Catherine Fournier, qui malheureusement ne pouvait pas être des nôtres ce soir, mais tenait à vous saluer et également à saluer les 65 ans de l'indépendance du Mali. Vous savez, la ville de Longueuil est une ville très très riche en diversité. Je suis très très heureuse de vous recevoir ce soir ici sur notre territoire et de savoir que plusieurs membres de votre association sont résidentes et résidents de la ville de Longueuil. Donc c'est une première pour moi avec la communauté malienne ici à Longueuil. Donc je vous souhaite une excellente soirée. Je vais quitter très bientôt parce que malheureusement j'ai d'autres activités ce soir. Mais j'ai été excessivement bien reçue. Merci pour cette façon dont vous m'avez reçue. Ça me fait plaisir d'être parmi vous et n'hésitez pas à m'inviter pour vos prochaines activités. Donc bonne soirée à toutes et à tous et merci. Assalamu alaikum. Ama ñini ala fe aw fe fe biya wala dena muma on na toso kana mo sita toso et ala solama inchallah. Moi je suis Madame Touré Aminata Keita. Je suis la représentante du mouvement qui est en crise, qui se cherche. Les États-Unis, dont on ne sait plus où situer, avec un président totalement impromptu. On le voit dans sa relation déjà complexe avec le Canada et qui ont des actes sur le plan international totalement décousus. Donc tout ça met l'Afrique en perspective. Donc ça nous donne une opportunité unique pour se positionner. Et je pense que les pays de l'AES, dont le Mali, ont compris cet enjeu-là. Et c'est cet enjeu qu'il va falloir travailler, transcrit pour que ça puisse bien sûr profiter à nos populations. Donc ça c'est le cœur de ma présentation. Alors c'est sûr que j'ai intitulé la conférence « Comment se prendre réellement en main ». Pourquoi? Parce que les défis qu'on a aujourd'hui dans l'espace sahélien, malien, africain sont des défis d'indépendance, des défis General Lunana Malita Uluko Maliti Tilala
Alasani Mukera, Nere Kaye, Malite Kanala, Alajama Mukera, Nere Kaye, Malite Kanala, Auma Atelepis Mukera, Nere Kaye, Malite Kanala, Niwara, Villa Fafafe, Nikwaya Maliade, La. Ayiwa nin kun ye Union des Maliens du Canada ale ka 22 septembre ɲɛnajɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya san 65 malidenw y'a yɛlɛmaya fan bɛɛ lajɛlen fɛ kiba an ka dakurunya kelen farikolo ɲɛnajɛ Cap Vert ale farala Maroc, Tunisie, Algérie, Égypte, Ghana kan a tɔ tora joli ye Sénégal bɛ bi dɛ Côte d'Ivoire don olu fana bɛ bi ayiwa kiba baara dɔrɔn de don sinon Roger Milla tɛ Cap Verdien dɛ Messi fana tɛ Cap Vert wa cɛ tɔgɔ de C7 wa t'a dɔn ko CR7 olu fana tɛ nka dusukolo de bɛ yen kiba tiɲɛ na Paris Saint-Germain u ka coupe d'Europe tali mɔgɔw ye fɛn caman fɔ a la nka joueurs cɛsiri de tɔgɔbatigi foyi tun tɛ yen u ye tɔgɔtigiw ta u ye Messiw ta ka Neymaru ta ka Mbappéw ta ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ nka u ka denmisɛnninw sɔnna k'u ni di san min u mago bɛ min na u y'a sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ tɛ la fɛn ko ye kiba i bɛ se i b'a yira de n bɛ club ba la o n bɛ yan fɛ o si tɛ nafa foyi ɲɛ n'aw yɛlɛla terrain kan aw bɛ min kɛ don min mɔgɔw b'aw minɛ o jaabi de ma a dusukasi b'an na dɛ parce que Cap Vert siɲɛ fɔlɔ ka na Coupe d'Afrique yɛrɛ la o kɛra 2013 2026 u filɛ nin ye jamana minnu nana balontan lajɛ anw fɛ yan ka na anw ka kow kɛcogo la n'olu yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ anw na sisan hali denmisɛnninw ka tulonkɛ min filɛ an fɛ yan nin tournoi IFOA a kan ka kɛ misali an bolo parce que labɛn kan ka kɛ olu ka ko kun talen tɛ ba la u tɛ jate u b'a tan ten dɔrɔn a banna hali n'u y'a ye a ka d'u ye mais baara min kan ka kɛ balontan yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u t'o dɔn quoi donc i ta bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi de ye tuma bɛɛ anw bannen don baara de ma anw ko de ko an ka ɲɛmɔgɔw k'u sigi olu ka tɔgɔw ni jamuw ni fɛnw sɔrɔ a la faso ka wari don a la an k'an sigi k'a filɛ ten foyi tɛ bɔ a la o tɛ ɲɛ o farikolo ɲɛnajɛ ko de ko jaabi wala jamanadenw ka nisɔndiya min bɛ kɛ o la jamana ɲɛmɔgɔ bɛ wari don a la parce que a bɛ nisɔndiya min se jamanaden bɛɛ ma i b'a kalama bi kiba ko an ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan n'u bɔra i b'a dɔn mɔgɔ bɛ mun k'u la u b'u ka dugu ka étoile de yir'u la u ka maillot sanfɛ ko an ka mɔgɔ ka maillot ko an ka maillot ye piscine taga fini de ye minnu bɛ kɔ kan o tulo bɛ na o étoile n ye Coupe d'Afrique hakɛ min ta olu de b'u ka maillot kan sisan u b'o de yira an ka mɔgɔw la foyi t'anw ka maillot kan étoile kelen t'a kan an k'an jija an k'an cɛsiri an ka baara kɛ baara dɔrɔn de don sinon Cap Vert tɛ équipe ani Cameroun de tun bɛ poule kelen nka a ka kuru ye 23 ye Cameroun ta ye 19 ye u y'u jija de a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Chers concitoyens, en cette période de tension sur l'approvisionnement en carburant, notre gouvernement est mobilisé jour et nuit. Les autorités mettent tout en œuvre pour sécuriser les convois des citernes. Nos forces de défense et de sécurité sont déployées au maximum pour garantir l'acheminement du carburant vers les capitales. Nous saluons l'engagement et les efforts considérables des opérateurs économiques qui, malgré les risques, continuent de travailler pour assurer la continuité de l'approvisionnement. Nous appelons d'ailleurs fermement toutes les stations-service. Les prix du carburant sont fixés par les autorités. Il est strictement interdit de procéder à des augmentations de prix à la pompe sous prétexte de la pénurie, sans autorisation officielle. Les services de contrôle seront vigilants et toute spéculation sera sanctionnée. Votre sécurité est notre priorité absolue. Face à la rareté, deux comportements mettent en danger tout le monde. Danger numéro 1, stockage domestique. Attention, le carburant stocké chez vous représente un risque d'incendie et d'explosion extrêmement grave. Évitez absolument de stocker du carburant dans vos domiciles. Danger numéro 2, la violence aux pompes. Dans les stations-service, abstenez-vous de toute bagarre ou bousculade. Ces produits sont hautement inflammables.
Respectez l'ordre et le calme pour la sécurité de tous. Rendez-vous uniquement dans les stations-service en respectant scrupuleusement les consignes de distribution. Faisons preuve de discipline et de patience en adoptant ces gestes de sécurité. Nous surmonterons cette épreuve. Les efforts pour un retour à la normale sont constants.